An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Eric Jakite ka aw ladɔnnaya ko bi ye tɛnɛn ye mai kalo tile 9 ka taa bila kari don na mai kalo tile 15 o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma dolo jate la funteni kalo filanan tile 19 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 25 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni an b'a wele ko sigilolo ni arabuw b'a wele ko zuhurati ni nanzaraw yɛrɛ b'a wele ko Venus o Venus dolo in o nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa wari bɛna diya ninnu ye baara bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu fana ye jamana min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ Japon ka taa se Ireland Grèce ale ni Chypre ni jamana kofɔlen ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru ya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka kow basigilen don nka ni aw ma kɔlɔsi aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ aw ka ko dɔw ɲɛtɔla aw bɛ se ka kɛ sababu ye k'o tiɲɛ ni fɛn min surala mɔgɔ la i b'i kunbɛ cogo sɔrɔ a la garisɛgɛ sira o jɛlen don nka fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ ka ko kɛtaw la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛ so denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ layidu dafabaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔw ka layidukanw kan o bɛ kɛ sababu ye ka se ka tile gan aw la a b'a yira k'a fɔ ko aw ka se ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye ani aw yɛrɛ fangaw ye kamasɔrɔ layidukanw ni aw y'olu minɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya bɛ don aw ka dɔgɔkun taabolo la wa ka se ka aw ladɔnnaya fana ko bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigi da don nataw kan layidukan minnu bɛna ta aw ye olu tɛna waleya ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka dɔgɔkun nataw wɛrɛw kɔnɔna na aw bɛ se ka jigi tugu kumaw caman sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la yɔrɔ janfɛ kibaru yɔrɔ kibaru dumanw kibaru nafamaw aw bɛ se k'aw jigi da olu kan don nataw kɔnɔna na nka nin dɔgɔkun kɔnɔna na minnu bɛ fɔ aw ye olu ni sababa tɛna bɛn nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa n'i ye aw ka dɔgɔkun taabolo gɛlɛyalen fo ni o bɔla aw yɛrɛ la n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa aw bɛ se k'aw jigi da sɔrɔw kan sɔrɔ balilenw ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunnafoniya siraw olu jɛlen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so fasoso denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw hakili sigilen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ basigi fo aw k'o fana kɛ aw tagama bere ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw mɔgɔ caman bɛna gɛrɛ aw la ka se k'u ka dekun fɔ aw ye aw ka kɛ lamɛnnikɛbaga ye nka aw kana dusu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye dusu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'aw ka laɲini dɔw tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ fo aw ka basigi aw ka bɛɛ lamɛn wa aw ni bɛɛ ka se ka jɛ ka baara kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la nafa min ni a b'a ɲinina wasa min ni a b'a ɲinina yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔn sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na banamini o fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka wulikajɔw ka se ka sabati cogoya minnu na ko gɛlɛya bɛ se ka na don olu la aw mana fɔ k'aw bɛ ko kura daminɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko olu bɛ se ka taa balan ɲɛfɛ wasaw olu tɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ kamasɔrɔ aw bɛna ko minnu daminɛ ani layidukanw ni bɛnkan minnu bɛna ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu tɛna bɔ a sira ma a b'a yira k'a fɔ wa fana aw k'aw dusu faga bɔta o fanga ka ca ni donta ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon aw ka kow kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw dalakanw olu barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma aw ka kumaw bɛ se ka mɔgɔw bilasira ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka kan fo aw ka kɛ ladilikɛbaga ye ni dɔgɔkun kɔnɔ wasaw ni nisɔndiyaw olu bɛ aw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw yɛrɛ dalakanw bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ aw bɛ se ka aw hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ bagabagali walew ani bingani walew olu talen don ka aw sɛgɛrɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na mankanw ani basigibaliyaw olu de bɛ aw kun kan kosɛbɛ aw dusu bɛna bɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka se aw dusu la aw ka se k'aw dusu minɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa mankan minnu ni aw bɛ se k'a sɔrɔ ni aw y'a kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka bɛnbaliya sinsin ka fo wagati jan aw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na aw ni o tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jama bɛ dalajɛ yɔrɔ minnu na aw ka se ka aw hakili to aw kumacogow la kamasɔrɔ aw dalakan barikalen tɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ wuli aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔna na baarakɛyɔrɔw la fo ka taa se aw n'aw sigiɲɔgɔn cɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Ayuba ka so kawula kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛda olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kunkɔrɔtaw wulikajɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo dugutaga sira fɛ dugutagaw olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nisɔndiyaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la yɔrɔ janfɛ mɔgɔw ni aw ka wulikajɔw wagati kamasɔrɔ aw dalakanw ani barika bɛ aw ka wulikajɔw la a b'a yira k'a fɔ aw ka baarakɛlenw sarakabɔlenw ani aladelenw n'a y'a kɛ aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la o kɔrɔ b'a yira ko aladeliw barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Alaw tala ka so kawula kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw dalakan lamɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ nka fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔ donni kan sumaya bɛ o la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa hali ni aw ye baara kɛ mɔgɔ ye o baara aw bɛ se k'aw jigi da a wariw kan musakaw kan don nataw kɔnɔna na nka aw dalakanw barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw yɛrɛbakun ma o b'a yira k'a fɔ aw ka kumakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ labɔ ko caman na ka se ka aw labɔ degun caman na nin dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya sira kan olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a ka ca la faamuyali min ni aw bɛ fɛ ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o wagati ye nin ye a ka ca la ni aw wulila ka jɔ aw ka kow la aw lamɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na banamini fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma
wulikajɔw olu siraw man di aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan minnu bɛna ta aw ye o layidukan ninnu bɛ se ka waleya ka taa bɛn ni wagati wɛrɛw ye fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye fariganw fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka tila ka aw ka ko sumaya tuguni nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na tagamaw ni wulikajɔw olu de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na tagama balilenw walima tagama cunenw tagama minnu yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nafa lase aw ma bolodalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bɔ ko kuraw kalama aw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na wulikajɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka se ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni wulikajɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen na fana n'i ye wulikajɔ ninnu banba ka bɛn ni wagati in fana ma i bɛ se ka jigi ani kunkɔrɔta jigiya min n'i b'a ɲinina don nataw kɔnɔna na i bɛ se ka olu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na banamini fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na farigan walew olu fana kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ka bana ye i n'a fɔ tension banaw ninnu ye k'u ka se k'u hakili to u yɛrɛ la yalayalaw tile kɔrɔla la nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ poisson mɔgɔw bɛ se ka degun sɔrɔ tension bɛ mɔgɔ minnu na a mɔgɔ kofɔlenw na u bɛ se ka degun sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ tile kɔrɔ tile yɔrɔ minnu funteniw ka bon nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma kamasɔrɔ dɔgɔkun ka girin kosɛbɛ ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma bɔtaw olu fanga ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ dontaw kan wa yɛrɛkɛliw fana bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ka ko la bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se bolofɛn tununw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ne de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya halisa an bɛ funteni kalo 2nan de kɔnɔna na n'o ye toro mɔgɔw ka wagati ye a b'a an ladɔnniya k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na sɔni an bɛna don wagati wɛrɛw kɔnɔna na n'o ye funteni kalo 3nanw ye ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ min mɔgɔ bi a la ka se ka i ka kibaruya dɔn dolo sira kan ka se k'i ta fan ani i kan ka fɛn minnu kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na kamasɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ti dabali ye ka ɲɛsin mɔgɔ ma fɛn dɔw de bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bi i dakan de kɔnɔna na ka se ka mɔgɔw ladɔnniya fana filiba dɔ bɛ yen fana mɔgɔ caman bɛ a ɲininkali kɛ an na ko n'a sɔrɔla ko mɔgɔ dolo bɛ se ka yɛlɛma ko ka walima ko n'a sɔrɔla ko mɔgɔninfin dolo bɛ se ka ko an b'a fɔ nin yɔrɔ in na an ka dɔnni ye min yira anw na yan nɔ o tɛ se ka kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na kamasɔrɔ i bangena k'a sɔrɔ i ka mara bɛ dolo min bolo o ye ala ka ko ye ni ala yɛrɛ ma intervenir o ko la mɔgɔ si se ka i dɛmɛ ka se ka i bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na o dolo in na cogo de bɛ se ka gɛlɛyaw ani nɔgɔyaw ka se ka olu fɔ yɔrɔ dɔ fana b'a kɔnɔna na ni o ye asandan ye o asandanw ni dolow ka ɲɔgɔn kunbɛn kamasɔrɔ n'a fɔra ko ka adamaden ka kibaruya lajɛ i kelen pe ta dati ani mois ni année olu mana sɔrɔ ani ka heure ani sigiyɔrɔ olu de sɔrɔlen kɔfɛ sisan nɔ a bɛ lajɛ e yɛrɛ bangena k'a sɔrɔ sankolo dolo tun bɛ sigi cogoya min na ka ɲɛsin e ma ni an b'a wele ko carte du ciel e ka carte du ciel de bɛ lajɛ sisan nɔ ni o lajɛla planète ninnu tun bɛ sigi cogo minnu na ka ɲɛsin e yɛrɛ ma ɲuman na walima juguman na o de kɔnɔna na i ka baara i kɛta o bɛ dɔn o de kɔnɔ bana min bɛ se ka i sɛgɛn ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ dɔn o de kɔnɔ i ka don duman o bɛ dɔn o de kɔnɔ i kan ka hali fini nasugu min don i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ dɔn o de kɔnɔna na kamasɔrɔ une fois que ni o dɔnna yɛlɛma foyi tɛ se ka na don o la fo n'a sɔrɔla e taɲana ka tila ka segin ka i bange o b'a yira k'a fɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ adamadenya kɔnɔna na
ni yɔrɔ in de bɛ se ka an ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔninfin dolo changer walima ka mɔgɔninfin dolo ko ka se ka dolo dɔ bila yen nɔ min bɛ se ka hɛrɛ lase i ma tant que ni e ma sa ka tila ka wuli tuguni kura ye ka tila ka bɛn wagati wɛrɛ ma kamasɔrɔ ni i bɛnna wagati wɛrɛ ma min n'i ka wagati fɔlɔ in tɛ kelen ye i b'a ye i bɛ taa bɛn dolo wɛrɛ ma kuma lasurunyala k'a yira k'a fɔ ko in o tɛ se ka kɛ nin ye Ala ka dali cogoya de ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dolo ka taamasiyɛn cogoya la hali n'a sɔrɔ la i bɛna lujura sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na dolo ka nacogo kɔnɔna na i ka quartier du ciel o lajɛlen kɔfɛ hali n'a sɔrɔ la kamasɔrɔ sankolo seleke 12 an bɛ don ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ seleke dɔw bɛ taa kuma n'i ka garisɛgɛ kuma ye seleke dɔw bɛ taa kuma n'i ka bange cogoya ye seleke dɔw bɛ taa kuma n'i ka banaw cogoya ye nin bɛɛ de bɛ lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'a fɔ e ye a dɔw bɛ yen nɔ i ka se ka ku ni i yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen t'i dabali ye fɛn dɔw yɛrɛ ye Ala yɛrɛ ka laɲini ye a ka ca la i bɛnna wagati min ma ni o laɲini sera ka dɔn i kan ka baara min kɛ ni o dɔnna ni o fɔla e ye n'i y'o sira minɛ hali ni gɛlɛya wɛrɛ bɔra la mɔgɔ wɛrɛ ko a bɛ se ka dankari o yɔrɔ in na Ala yɛrɛ b'i dɛmɛ o sira kan o gɛlɛya i t'o sɔrɔ ni ne tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ani kunnafoni min tun bɛ k'a fɔ aw ye an b'a fɔ o la sa aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na n ka foli bɛ n suibaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu bɛ n sui jamana fan 14 fɛ Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen minnu yɛrɛ b'an wele k'an fo Chine fo ka taa se Suisse ma ani Grèce n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa Ala ka jamana in basigi